Jɛnɛba. Hakɛ to dɛ. I tɛna juru dɔn na. Ko juru wa? E bɛ mun ko la? Cɛkɔrɔba ka jolita tɛ bi yan. Wa wari foyi de tɛ ne bolo k'o kɛ passé. O kuma 6 ye bara bila. Ne yɛrɛ ni n ka jolita papier filɛ. E fana? Wallahi. A ko gɛlɛyara sa. An tile ne jatigikɛ Keita. Keita tɛ nin na dɛ. Na juru don a la. Ko mun? Ko juru wa? Awɔ. Ne ka hɔrɔn y'aw ye n jatigimuso ni n jatigikɛ ye. Aw ma wari di ne ma o. N'a fɔra ko ne jeliba de ka wari ta ka d'aw ma. Jeliba, aw de ye jamana in waritigiw ye sa. N'an ka wari bɛɛ bi d'aw de ma. I ma ye jolita papier de filɛ ne bolo. Wallahi. Aw fila bɛɛ wa? Cɛkɔrɔba ta. Dɔrɔmɛ kelen tɛ ne kun ka kɛ passé ka taa jolita yɔrɔ la. Ko passé wa? Wallahi. N'o tɛ n ka jolita wari bɛ n kun. Jeliba. An tɛ yɛlɛ ko ye sa. N'a fɔra i ka taxi ta 600 ka taa jolita yɔrɔ la. K'a ta 600 ka segin. O sen tɛ jaabi di don fɛnɛ. I b'a ta 600 ka taa. K'a ta 600 ka segin. Tiɲɛ na i t'o wari sɔrɔ. Jɛnɛba. Aw ma Ahmed ko mɛn wa? Ahmed. O ye mun ye tuguni? Aw ma kalanw ye jeliw ye. Sisan o société bɛ sɛbɛnnikɔrɔ de. Ahmed. U bɛ mɔgɔw ka jelita de kɛ. N'i mago b'u la i b'u ka téléphone numéro ta k'i ka analyse i b'o photo ta dɔrɔn k'o ci u ma. I bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ mɔgɔ bila ka n'i ka jelita kɛ f'i ka so. F'i ka so? Wa ni société mɔgɔw u nana mɔgɔw lafiyali de kama koyi. U nana degun jugu tali la ka bɔ mɔgɔw kan. E bɛ min kɛ passé aller retour ye 600 i segintɔ 600 jeli minɛ don tuguni 600 i segintɔ tuguni 600 olu nana o degun tali de ka bɔ mɔgɔw kan. Wa hali n'i ka ordonnance b'i bolo n'i ye Ahmed mɔgɔw wele i bɛ bɔ f'i k'i ka ordonnance photo ci u ma i ka fura o b'a bɛɛ ɲini ka na d'i ma k'a prix f'i ye ka n'i ka fura d'i ma f'i si so kɔnɔ. O t'a bannen dɛ. Hali ni banabagatɔ jugu b'i bolo u b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ taa koma na n'i taara n'olu yɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la i bɛ sɛgɛn aran jugu la ka t'i sigi jelita yɔrɔ la aran tɛ s'i ma ala hɛrɛ la. Dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛ sɛgɛn. I bɛ to i ka so u bɛ n'i ka cɛkɔrɔba ka jeli ta fa a fɛ yen. Wele jɔna i ka kuma bana. E k'i ka analyse di yan. Jɛnɛba. Ne bɛ taa n ka cɛkɔrɔba labɛn. Jeliba n'u nana yan i b'i jija u ka se an bara. N'Ala sɔnna. N bɛ taa fɔlɔ. Taa labɛn n'u nana dɔrɔn u bɛ taa cɛkɔrɔba ta ta. Awɔ k'i ye jolita min papier caman. Awɔ n y'a ci aw ma awɔ a y'a ye yan. Awɔ Bajala na dɔrɔn Pont Richard kɛrɛfɛ. Awɔ mɔgɔ 2 de don u tugulen bɛ ɲɔgɔn na. Aw nana dɔ ta o kɛrɛfɛ. Tabarikala. Jɛnɛba. A kɛra garisigɛ. I ka ɲinan saya ma bɔ. An ce. A b'an ce. Ne fa Ahmed mɔgɔw don. Bayi. A fɔra n ye ko dɔ bɛ yan mun joli kan ka taa. Yan don. A filɛ nin. Ne yɛrɛ don. Jɛnɛba a sɛbɛnnen tɛ nin. Ahmed. Jeliba e kun bɛ ka ko Ahmed. Aw ma kalan o. Wala a bɛ hakili jigin denkɛ Ahmed la. Ahmed tɛ kelen. Awɔ mais awɔ. Ne ba bisimila an ka don so kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ n'aw tilala n jatigikɛ bɛ yan fɛ i bɛ taa ale fɛnɛ fa ka jelita kɛ. Basi foyi t'o la an bɛ tila nin na sisan an bɛ t'o kɛ.